Mama
Ana kwanga baba. Fatumi jaila tumo. Atu sidibela tumo ye jalada yarela. Nagare kajanga zerare. Wakala na tigina doni ni ekotuma de ya. Ande sanuko. Ande wali kone. Ka ande ko ana ankugola. Wolo flag be de kala tamu ye ayama wolo flag be ko ne deni ayama wolo flag be ko ne mo deni amara ke de tumuni ka tradition mo to fo ika police na mo to fo ika mo na do ko wori fo sa aye tumala gare am fana asale ko fe ima fa ikele gare jadira am fana asale sawo samu gane ni wala ko mina bo hode fle tega club duru ni no carton jagota Nescafe tasa manezi sumalo ko fon na ga fiancé ko ala mani mama ada mama ni na tuma na sigila ni fatibolo yara nyinga ni mama solo yara nyinga sira fala bade tuma kama toye Abizara so, achama na jeni mwezo modo, awani adama. Samosa, tumana karebe kono bo. Noko di bana duka da mele de na bolada. So mani, wae, sangarama bismillah. Usman de baba ni ko Fatumi na le obo kan se buche odo to ti ma janja ina Fatu ko ba Fatu ni me kana ba ala ngalo ta me tuwo saka nga so mo fe Nokodi ba sagarama do da bala na ba wala tan Senegali wala da janara Fatumi jay ama fila fa bada wala fo musa fila fa bali Fatumi jay kada tune ba to America Baba ni woni yete kola de woni dembe wala ni ho muso nyana mai nga du de muso kola de Israel ami sara sara be ami ye komuto o de ble kumbai ami ye komuto o de tumuni ndai ami ye komuto o de tumgola to ma jebuyi ko fara jebu to ni be kene ga anda be fo ta te boya da be ya tumuni baba ni gini So many more money than I have bought you back. Yes, we got to go this day. As a bit to monitor the Carabeti in the fee. That's what. That's what got there. But you can take Kamarika Filina Cardiarane. One year, Monday, Monday. Who's on the my Dakario? Eh, who's one day to money? Baba, cooking in soup. Ni jala diri ma open ni mbeke. Mamle ka wala de ni jala diri ma open ni mbe. Ka wala ni de ni jala diri ma open ni mbe. Ta ro de ni jala diri ma open ni mbe. Wallahi ka ma o de jala ka ko ko so yo ye jolo mo na to ni ko ko. Atona re, ai ti ndo ni de. Ka ta ko mo na ko ko ya. O de ka ulo lari. Ani mamle ka wala ye. Ani ta no sumunu. Odo mobili bubolo 640 famille nous dara mun de kura ko le ngaraw de ko to ma de ko aya to mun wala ka ma ka ko ka am so la ya so ma fe so odo na ko de mo ba fa so mande abola da ba de ka ka baka aba ya ta lo na bla bila e ilim ka ta sa fi sa ba sa ma ta gidi mai ma de mo ba ga da ka baka e na ko ni e na de le ba wa ni to wi da na Kau dah dah ni,
ni kausu die de ni mekele me alo tala nyana enam ka kuma manja tata enam fe omoda enam fe enam no mo mara enam ye police na akomo tele be so na to tigeda na kale ka president de ba ni kone no me de so ya ka so enam ko ya ka so tata lu ya ka so tata mo ya ka so opela akone ko pe so me na president de ba ni kone ka to lo na bla bla ma de so si asa fe amaka de ni so ke de wala de Mama ni olomuso yi bla kula mo ya ba sama ni kuna ka koni mo ba tenu so ko ni na ni ya ba ba ni so ita bala dia na ni ba yi bla yi kuna ka koni tenu so kuna ko ba ba ni ko do e ba ya na to mo che ka ni de ba ya e ba ya uri e ni ya uri safra Bana mikoro la hiki ndamke afwa na ma aba berte bismillah aba musalimu bebe ye bien moyen ka bele de webe ala berte namo ay sabali to to moni ni ika kunda ka kuma ye ika kunda jawara odo ima be wuru kunda jawara odo ima fu kunda jawara de woro de kunda jawara nene de wuru to mo kiri wo ni la fa ti ka la ya glisse ko bana ko ya bana na ta ke ko ko na bro la ka ke parce que ma ga ta ko mo ta kuna ko ne ne ga de wuri do kuna ta ko be la be ko alama be ko alama aha ala ko son no ga de wuri ga la kuna la ko de be fa na ko be bala ko ma ni e fe be ga da ro so mi akana da ro fe abade muso mamle kamara yi ay famu gadda doy amatama ko de tama samusari ani dawlo nari ani gaus dawlo de o ba pendruni dawlo dawlo le gasrani berenjay le de bebe ka ti la mo ya kai bale fo mi ya la ya ka tele fo mi ya la ka sini fo mi ya la tumuni bokum kula ga be Paris sigina ya ga dem wolo Paris ajine Afrikia ka sidi fala ni bale fo mi ya la ka ira ko mo ka nga gere ma nyama una ko tumuni fo ka fo le ba tumuni ki bokum tumuni ki e bilo ma la bi ko fi bledi salari ma ko tumuni ki be ya ko ble bokum be ya ko pedru ni be ya ko mata le dan groupe ina ne ko aw de be fala ka aw de be bala ko ni eta la ka be siri ko ba siri no fe aw be fala aw be bala masu de bala ko mo ka aw ale to ni aw be me masu go tuni ki ga barka kunya la ne ni ya yoro ro ko ma be fala ki yere de so ki ga barka iye to ni jaza samadu la wa bi ko ka nema o be li no la o be tapi no la o ba ale mo no la na ye so limi ale mo ate yi ga ate dege dege aya bi ni amo nya mo te kaso jawara aja ite menai aye mani sidi tatu patari sori ja kitane mani lagare bidu marki de sabu ja kitane mani lagare sumudi de kajarata sori de no sa ja kitane lagare mana musidi tarawale sori de mano jai de sobe jogoso tatu patari Modi bo jaide bani kono ti kono Usani jaide Musa sisogore no na wali zeri gari wali Jere magaide ni sona losa Kuna wala wala lamane Bidu dade koda wana gare ni jonye kelele ay tumuri kide de gare tumuri de ikajalata la americano
Aramu kene na dia rasa. Kene. Amerika kau bedi. Ikote jole sala na milion. Amerika kau bedi apa? Kene lu kateli. Milion na nini ko na. Aku tu bolu bisi ni dok pape kateli. Eu do boli. Sabula ni arabana kena jadi ni kena noa. Namo. Ami terare ni nare. Yo. Me fera dɔn de do. Te fera ni do sa. Nene nyai. Nega sira ni wa. Jira basira. Hana uya sira bemmi. Sorry ni akato ni mani na ale wi ni sena. Jira basira mala do fa hana sira bemmi. E ma ba mi do sa ni la ni ba. Jira basira. Hima jawara basira. Oje ne. Asafara tane asada nasira ni bemmi. Oje. Haramuso kebe de wala na kelena. Ami boku mune. Mama sira fononi joje kelenye. Bana sida sira. Fala urushi sira. Fala bozo sira wala. Kuna na wala sira wala. Oje ne. Kaga tuja ide sira kola ni sira jeli. Maduru de more de sira. Peduru jano de sira bolo de joje kele ani kola de sira. Dara nyame sira bemi. Fifi blesi de sira. Nana to na dinde. Ni ma sira nyama ana ba kabesawa. Baba ni kabila. Fifi blesi samare. Merci de kiriki. Haramuso kumeturu le sagogo. Haramuso kumeturu le sagogo munai. Ana kumashile le sanga fargolo munai. Mana moja kite abado ko bona tawili. Kamu no wala ni karamundo. Blesi de sunni ni muso jaga jaga jana bani ko na fifi blesi zona. Fifi na bora ko besama. Oje. Ni pari la nyama. Ni fifi blesi pari la ide. Na so. Saya bina de bisani nyala. Na dori ko ba ko muso do ifo. Abado bitale ka dafa. Oro fa kele. Dafle de kara. Aya fa baba ni ko de. Turu sera fa ko ba de ba flana nda folo. Fiasi. Pakam ko na desa. Aka ko na Masih de. folo. Okay. Aka ko de kana. Aya de na ko na. Fatu de ma plana. Ada ma. Ako ba ka mo le ko ta mo jala se sa na so ni. Te ko na so madame le député du maire. Ani so so. Ika jala siri. Tumoni boku ika jala siri para ika jala siri idi yangedo ika jala siri para ika jala siri la ale konyodo ika jala siri para kwa dama madamo jai dana dem matigi ana ala dedo dana ko adona de baya ala meno dafije
siri para ika jala siri idi anyedo ika jala siri para kwa dona damana subodo na de matigi yana Madam Muhammadu ya jalata asisra ya jalata ami kole ya jalata atuni sidibe ya jalata ya buku ya jalata jene banja ya jalata daga banako chimbo kunye jalata besona adona de maya na be manga Madam Jaira na de matigela tumuni kajala koni diaranye esera jala Ayesiri. Isi baba. Adama tamba. Ko da ban sena ni ko ma ba mai ne. Batan de. Awo. Ai Pedro yana ba warni na fara an to baba. Maka. Awo Adama. Ni ko ro mina ni jama sumayara. Ne ben tan ne fa parce que kele de ben sena bi. Awo. Kila kono wuli ki jo. Bobby. Kila kono. Mbe bomana muso mi nga soka. Mama jara. Kewama naya. Kana mama. Na yi sigi kemado na tamara kemado na yi ta kemado na bila kemado. Brahma jalade. Ani baba jalade. Ani basala bude. Ani mam kuete de. Alma. Salam
gasira fono balolebe na mo imazuri hawa magasade aruna gasira fama gasira bojara gasira silami sorala ne mano chara silami kinyo molo e masai anuma molo e masai fala mazara bala mazara silare masadama imana sira gisu nifa famidi jali deni wasila yefe chama kende awana musobele na kurubona kono koni mayana waro ala koni ma kota kala de ala sira lania kala bajalo bugu abada mitale kadofa marofa ya kele kino kono awo koka America defu tumuni bokum Jora musumin dayoro manja na se manja na ta manja tumuni bokum koka bokifu niye jalasiri kale wono ya keme abada za wa keme kadima Bomana mati bude toro me ba keme ka ala mage ka ala kira mage ka tulu mage nai brema jade bude delo afo maga Baba ka damene deni ka kuma fɔra karamɔgɔ Mama Jara bamananmuso min bɛ se jelisɔn na n'a bɛ se jeli mara la fɛn dɔ bɛ mɔgɔ kun na a b'i nɛgɛ a b'i janfa a m'ale nɛgɛ a m'a janfa ale ma kɛ tiɲɛnikɛla bamananmuso ye Burama den kiriki baga Ala ye du o du da Asanare a ye ngana kelen bɔ a kɔnɔ Burama Jara ka ngana ye Burama Jara de ye ni ko ferekɛla Asɛri Jamili la ni a bara ne ta ma ne dɛsɛra la sa ne bɛ taa ko di karamɔgɔ ma o tɛ ne s'a la o ye fɛnba ye an bɛ Ala deli sini kana k'a ka dantigɛ a ye tumuni kanu a kɛra tumuni fɛ k'a bonya k'a karama a tɛ fɛ foyi ka tumuni sɔrɔ hɛrɛ kɔ hɛrɛ ale ka hɛrɛ di tumuni ma Ala ka hɛrɛ ka Amarikɛ den ye Amarikɛ den man jugu Amarikɛ den ŋaniya ka ɲi foyi tɛ bonya ka nili ma foyi tɛ bonya ka nili ma tumuni bɛ jeli sɔrɔ kabini Ala k'a da ko ba kɛmɛ ko k'ale tumuni ma k'a ka fara bolo dɔ la o tumuni kɔfɛ Alama o to ye sa o to ye fɔlɔ bawo mi y'a deli ko la basali fu de fo tɛ maa ba ni fo bi ba na mi ba na suguri ko mɔgɔ tɛ na mi ba na naamu i ni mɔgɔ tɛ i ɲɛ o ma naamu baba ko ne tumu ko ka bɔ k'i fo Bamakɔ ya ni ye ka tigi ta y'a bolo duuru y'i ta ye i y'o san ale ma aw ka Basalibu den ko k'an ka wuli ka tumuni fɔ ka waleɲuman dɔn tumuni i ye hɔrɔn ye tumuni i ye naadiri ye tumuni i ye faden ye tumuni i ye baden ye tumuni i ye min fɔra i y'o laban baba ko dɔrɔmɛ 100 ka Ala makɛ ka Ala kira makɛ k'i makɛ n'a ye 100 o 100 fule kila a ye wari min ni kɛlɛ kɔnɔ sisan mɔgɔw y'a ye a ye bɛɛ sɔn k'a ban dɔrɔmɛ 20,000 mɔsɔwda dɔrɔmɛ 10,000 kɛyatuba dɔrɔmɛ 10,000 harama 10,000 Dawla Maga
sabali doni le dakul dakil mau maga tuni karamoga mama ko ki jaza batan ka dinama abata fe maga alhaji beti dai Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim maga ambi barka da Allah ya masami ya kunun jirana ka bi jirana masami to ko jalla jallanu na to ko ya faridu ya jabbar maga alhamdulillah rabbil alamin nabi bombe foli ke foli fola fola e toniye ne ben tana muso fofo alkiyama no e mafine kamara yi ne be furu so mina ne be ne ko kanja ma no bai me la gare fofo alkiyama no e manini la gare bali manu masinji numa me to stress lefe ko ga boka foli ke maga ni bali maya diara denu de be bali maya dia amisra sira ala kallah sonsumani alisana fre bela jini no boy biye kumbati na dogo no lu de balolen be iba fa tuma yana ya jangasiri ambe do ku ya rabbi ya ma ubata le ko ala ka barka do ala ku kanu no ngona ya rabbi ala ko kaka ala ya bana ko so ko ke muhammad rasulullah kanu ko so ko ke salatu fatiha barka ko so no boy iba fa basali fude ka le te tumuni fo ka unde ba le fo ku ya jamu saude aunde be efu basali fude iye koko damine yalla ba iye koko damine yalla iye yara sekondi bomoko je de muso kele iye yara wala de iye nota bulu de iye salu bleni iba fa basali fude ka kira tumufe na ke jo una fe fasa Allah baba iye yara wala de iye nota bulu de wallahi iye jeli nota bulu de wala jara sankara da me yakonce da la ko ba kamari da lati ba min kone ya ta muso ke abarki ya jigila abarka kanuna abarka manini kanunina abarka dem kanunina manini tara alhamdulillah rabbil alamin albi jibu maciye ambe do ke ala ka fuke here ala ka ke jini ala ka ke wasai e ba fa baba ne ko ne ra jigine ma sai ra dem ba de jama azakida Aya ke mine. Come doro, come. Yeah, kwajere doba kwala uko duale. Ni fadua be maminge. Masalifu baba alabo osutura dieni kiama. Aya warrior la lion. Jalon kawoya dawarobala salaka dodana gaza asalifu baba itali dana Shirikelala Chiridobe kumola ukopana Masa ala kikizi Tuluna batu tukuwa Chiridobe kumola ukofuroko Mami dumana foloko falagande mulo Mabote kumaila Jalote kumaila Funaute kumaila
tedala kanu medu sukono dela ani kemole nikera mo wasenya wanama ana makabiso nikera mo wasenya wanama fikati la doni kanu medu sukono dela kewale ala de ni jalu musoni dia sakrai hai jadi baba ni ngome ayako asa edama karubada oche anga somona mo be mo kalama asa ka o de fala o de bara le kan ta mo be mare le kan be seku de ba asa a bo bo ro kele na a be ta ro kele ni isugu de mo ni ra isugu de ni ma ni isugu de aka ma jeri asa ko nya bi fa ka ni baba ni ma ka bi fa ka ni baba ni ma ni mo ni wala ite kuma da ka de yere fa mi ka so le bo ka wi na fa mi ka so me ina do kuma ni ko ni dai mo le le ko no ka ma ko erla le dai na bi ta ko mo ko yo ame no ka ma ko ko me asa me ala de ni de ba ala ko ina ina me ala ma ala sa wo be ni asala mama mo so de asibie mama mo so de nyangoye mama mo so ko ba ka ndala na we ti ko ko ka me ala ma ko ka sa na o e fe ba do ni Domina baba ni kona ni ya domina ibana kama baba muso sile funa kida ko kuma funa kida baba muso ngam sila demene baba muso ngala ke woni kaso na te na fiya ko woni fe na te tsela ko woni kaso ani mo woni ka hono be kali ni ko mo ni ja ko ja buru asa domina baba ni na ka baba ni yela de dro adama afo asakida yi kona ma ala pasal sile ne kwa de ni Sheri di kulu bibenga na sharasiro sharasiro fadere ya asaki amani hiyo rama au Afrika amai ya tumo no ka pamole mo na Afrika usmone de Afrika ara so de mo asakika Afrika de tumo Baba ni kona ye o makene mamu ye senge minge no tine oke mekara baba ni kona ye o makie hawani adama sabara baba jali baba ni kona kadibana baba ni kona tebe so asakira kuma wajibi yaran makunda lagare masudu basal fude ne jali musal to kamacha asa mo ga marbi mo ga be be saru da ma be ba ina du da ma be ba soni kana sisa kasane makata ne makoga no tena basal fude ala ne no sare ne ko de asa check it out one Moni boja baba kima sila inta sila jangada ayo sabani dulu falalu sila minta sila jange
Madame Kida, Jekida, Fakele Bakele, O Jekida, O the Walla Basali Gorena, Kawalo Madu Senu Gorena, Madu Sena Senayo. Someone many bad with you fune back away. Listen. I don't pay for them by just a son of California. What was about Johnny? Yes, you now, man, from Naga. What is it here? I'm exactly now the house about what you're going to follow them away. Eh, Papa, if I may not see a Tasikaso. As I mean, Papa, the never going to want that. I don't know where I'm going to I got Never. Nani mama sera no mo e ala ka matika di me nye fengere fa fala ayo tara ka ka birola ako baba ni bele be fa fo baba e ala ma yira yende yende ka no tie mo so na tie mo ya me iye to mo fe so ba de no fe me de nye mbadi jodo ma do ni ngaje ni me ifa de ngai bala ibe ngai benga de la ko yi baba ni murbo ka fa na ko ni benga ni murbo ko ni murbo ja me voice ça kama ka dara ka sa birola por ko ta ko ta ma ma no baba ni ka wari ni mauna ke bari no ko yi e ba so e be sa ka mi na be fule be wari so ba sa da wuri da ani be sa ko ni mau te kreni baba ni iye ko sirke baba ni iye so kala baba ni iye garantie baba ni be mo fe e be mo ka here fe baba ni de asiniye ani mau ke ni mau to ko fi se ko mo na ti ti ka ta ai ni ka sama ma tu ko as I hear the voice, the sounds of the show, here the party, error for Penda, the Swa Otside, the end in the Marky Body, our Marky Body. Oh, as an array of a second go now, in Tagayana. What is the Roman Karuni? I am going to go to. Which I don't agree. The bed, the elephant on the same one. Half of money. Matu to go, Kukula Nariko. Oh, on the cable. Yeah, Konanula, Uba Kotonoma. Matu de Sekama Delica Tomono Delta, Baba Jawara Tomasovade. Nelson Shovaskila, Adiana. Dada Sumanina, Manawali. Sona la diarane. Asa. Feni mama. Asa. Namadine. Ni sona batu tani na. Halu so de ne wole sisa na bo ga so. Namu. Tablet ko ba tablet to sibi. Ala. Sira de ne alama wole sisa. Ka bo ga so. Ako alama ite so na so wa. Mo no me so ne. Ako alama ka bi royi. So to be your no. Ase de mi la. Tabla to see me. Namu basara bide. Marabu pare. Tabla to sra. Nandale kuno aune frisiri ka bisu so ka frisiri asalare. Abanau. Ane bisu ka frisiri ka kuno. Namu. Mama ne kono ma. Sisa. Asa mama bani. Papa penene. Mama ne kono ma. Namu. Arama ite ti muso ka seni chekai ne. Ne ko bisu. Wata bisu ne mo telefone na kunga na kuso kono. Ndala saka no aye bagi ndia kunga bo bo ma dem bela. Baba ne ko bisu Tami. Bisu soka konyaro. Akwa arama afọ Tami e kaka sesori chekai sa. Tami ko arama ko woni e kaka ba blaka ka dem so bro na sinima de bo woni ma. O se sori de. Tami sra mana bore. Ni tu sanga ko woni ja sala. O alo de ko mani ba wani ma. Ni ma su dia di ma ni e fa me saru fa je ko aka ni ma. Sanu ma bolo, chama ma bolo, fini ma bolo, jiya ma bolo. Ani de bo woni fe. Kaka barka. Asakina ma furi don kinina. Ni baba ni ko na
sori dongini dala basali fo baba na tumuni kola me farnya adama kamiso kele do wililendo wili kijo abasa dawunela madabutila adibina asakila goro dimashi temenele 17 Pedroni adama na koi sila wili ko baba jawara ka sokoni kuna lagare ko kabarika yang soka boru klogana office ne bina ya mamina la soro di boro danga no betona ko beto kam photo ni ci tele mangi kadui ko lagare kabarika basal de ame lagare de ka jala siri do me ayne de delege kadaka sodu kan so miliona ka subuke ko flake na ka pari ka kelege ka seki reference la ka kla ka sai kata do reke ko baba de go bismillah ko ni debut de commence ko jawara ko ni matu ye jala sira me jala sira basal de dawla de ka kere jogoni ko le 17 ay saballe ni baba ni be kene min ka dawle de kana di bila kari ko sira kane ta ki ne dai angata dawle de di bila dalo asa ko ile ka se buta se ne dum de tabli mo le pote ne ko go enne o kana ko ko ne ambe to ba magoyan sa angata ne ka tali mano ko basal de saya dikira mana kita wah ibadah wala ni cheke lebla di masido au mesikia sa am fana beta konuna yoro kono beni kanu magado ba magoya am fana beta kanu magado sagara kele kele asana mare ninja tiye kimila kimaya kakenga wedia je namle de froto nyawle moribori ya fala ngare kodama ngare mabere roda ala fendiru bagane nyana na je ala amadu majari si lare Aji Peko. namo Ko ni kala ko ka boss gidu kumade. ay lew se muli mandi Ay ka boss gidu kumade. Ini sigidu ma me malo jeno te sega sigi ngawli jamana malo mai ko fawi asa sigi kadine nene sigi na dete wuli de ama ka dugo masomo yi siti so me sigi ko Ka boss gidu ma sala ko kala ba. abana ala imani de ba jara de sigi du masa mai de ba mai de ba masa we de ma nakar de we de ma de ko me de ma nakar we de ma nakar de to ke unai sulemani babare falaidara asakile akasotu madabu abubakar so bismillah barara bismillah tela barara fatuma fatubaro fata haidara ibni akonya dila ibe fata yesu bara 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 fatubaro fata hayane china bara ko wala uko foloko moko bindu mana foloko Diaranya benama Asakida. dayan mago Baba ni dogoni ana jati muso. Nyana matarawe. lare ko ni madam morbo Asani me wari nyini baba ni anana wari ko wari dala jale wari sorole. Ako baba ni me fika kalifa ma me faka jabu de ke. Asana na kuma ko baba ni nyana. Baba ni do chamange wari inga. Takla ka bolo de ma bolo. Kasira wirala. Mais bi ale yɛrɛ kɛlen bɛ gini de ye bi asa a yɛrɛ bɛ kɛlen bɛ gini de ye a ye dugu dɔn fo ka dugu ɲɛdɔn o tɛ kelen ye bamanin tɔgɔ bɛ maa maa ka k'i ye kama ni bamakɔ yan bɛɛ ye so da yɛlɛ a bɛ taa ka feere k'o so kɔnɔ bamanin bɛ yala a ko ayi a di ma ka ɲɛ bɛ nalen ko a ti fatu kɛrɛfɛ k'a nana tɔ u bɛ kɛnɛ o dɔrɔmɛ kɛnɛ fo ka ɲɔgɔn kɔnɔ a ko k'a ye nyamakara ay sabali
Ema kama obe kana amba sigi nyokonyema. Ako. Namo. Kai baba ni jansa. Namo. Asa orubufla. Namo. Kongo ni malaka. Tomorode. Ebe ane kashka orobu kuro ni dingi. Kauta bla baba ni fe. Baba ni mo bla tata. Nebe sadika ni vanyu malama be ni bulu. Awono. Wechede asa wi la de. La do ka lo inde. Abe na ma bawdi. Ko ani koma shuba bolo ni yo keso ni gatiko. Yani dema ka jalata dema tari mo Dubai deu. Kono ko ka barika ko sona finina. Madam Moribo ka barika. Basala wide. Aya twanga barika dane do ne jo ko ka ni do itela. Kan do ay. Asa. Madam Kaita. Soro. Madu jaila yumajara inula. Babo muso na babo naya. Asala gare. Kawule ndoko kale ni jakela kigani mine. Yumajara ni tumuni boku befana ubebana. Madamu madu jai. Ade toma yumakubai. Kabila you majawala jaida Mamadu jaida you are Tumuni bagone you are Banasila you are Sakara jamati somebody my jamati so mani why so savajire Shaki kaida sira janira kana sira Ibrahim Amada Kumuma Bafila de Madame Konate Kani Kaita Nashiri Jajira So mani Wae Kokada Ibi Simila Nabado Kokunu Umumba and Ibi Umumba Kaka Barikane Masuda Warae Gabon Oya Barika Sekaba Puno Umumba ye kodlanga woni ye kodlanga makoya temani mukona ibapuno kuno umumba alibi kumumba yabo sina ko barika Gabato ladre ay parantiwe ante se kumala abe fora pamala kana menna fana alhamdulillah rabbil alamin allah tanu masay allah bokum maradu ay jigi mogoma no yeni menin kadi babali kone abarika min goro jurula ka barika ye do min yesu musigi cey bokum fe namo no se kunde ni balode no e kuburu afoko ala allah babaru de
Baba ye kene sigi kiti se ka kene ni ka sore ma kene ni makala o so ma ni na ko. Kone jara sangara na barika. Wana barika. Boku maradu. Boku maradu. Foya fojene boku maradu dimbi lama dimbal soro di baba kay di daram sinna siti je ara ba gamuje. Dumuni bokum. Hambarge baba yaya de. Boku maradu. Kangi hambarge baba yaya boku maradu. Kangi sori baba yaya boku maradu. Kangi aisana baba yaya boku maradu. Kangi atur baba yaya boku maradu. Kangi sori baba yaya hambarge baba yaya kwala yaya umaru yaya usman yaya baba yaya habi yaya hambarge hamba baba husna jamhiri biate jenne jamhiri biate dimbi lamba biate dimba soro ni biate baba kadinara biate sinara sinni biate bara magabuje tan soro kontin kana baba ruhamma yara hamma bubu hamma kiso hamma habi yaya hambarge hamba baba husna yaya hamma yaya suka hamma tajinun taji barke fasunu doyo kero biate wuro alimamuno ute seni seki wanda ma seni seki tuda na seni seki sapo ni chayde nyala kwani nana e kwani nyama kwala tembor de mayo kwani fanor ki buba to woni dimbi lamba dimbar soroji baba kaydira sinna wa sitije bara ma gabuje hama daniyun dani barke biya hama danyo baboy guro baboy mamul guro baboy yero guro baboy diboy guro baboy hambarge hama baboy husma bayna ko ala amad baboy ko ala amad usman ko ala amad yaya ko ala amad sori ko ala amad tabe ko ala amad aisha ko ala amad anta ko ala amad jelba ko ala amad hawa ko ala amad iya ko ala amad tanya ki wanyaki tampo ala amad tampo gari amad tampo ngol amad tamay ma amad fan hawa amad boku marar sira janno mari wannari mari sottani mari yaya di boku marar sira barka yinede am barka nafere am barka horsinede am barka hokere boku marar janno habi yaya habar janno baba rusul bismillah mawdo lebade o ayaw bismillah ni wonya nani karama bismillah mawdo boku maradu dina na fa beata libina ko beata liban soroji boku maradu jambe mari mannani mari sottani mari yaya beata hute seni segi wada no seni segi dugara seni segi sappo ni tay nyama koli ngana koli nyama kono tengorde maayo koli fanor di muma hama tani dun tani barke hamadun jawra hamadun sebu jawra hamadun allah jawra hamadun demo ko jawra hamadun binta jawra hamadun tani bangaji tani rabi jawra hamadun albarka la nura la tamba jere boku maradu janno mari mannani mari sotani boku maradu diwa wana banyo wado ko Baba, Hatete Doni.